Ne ye Moussa Sangaré, Lafasaton mieux pompier là, n'a pas ma section Sénégal, Alliance pour la protection civile, affilié à la CMT, Confédération malienne du travail. Ne au secrétaire général. Et Tcham, yani nganda do grigo kumala, mais folie la transition nyama o mafalo. À sa tête, son Excellence colonel Assimi Goïta, le Premier ministre par intérim, nga folie baye. Le ministre de la Sécurité et de la Protection civile, nga folie ba fene. Et Tcham green flare, green ye hakedi. Mo caman be olu ma faamuyali sɔrɔ giriko in na a bɛ dɔw kɔnɔ ko ɲɛngoya don ubiyɛn juguya don ka ɲɛsin an balima finitigilaka dɔw ma ka sɔrɔ o tɛ nin y'an ka hakɛ de jamana ɲɛmaaw de y'u bolo bila sɛbɛn dɔ la ka bila k'u b'a kɛ Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen ye ka se Mali fonctionnaire civil fɛnɛ ma maaw k'a dɔn ko Mali finitigilaka bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la n'i ye finitigilaka kelen kɔnɔ fara bi i bɛ taa dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ. Donc an bɛɛ ye somama ye maaw k'a dɔn bi ko finitigilaka bɛɛ bɛ ka sɛgɛn jamana in baara la militaire fara paramilitaire kan maaw k'a dɔn ko Mali finitigilaka bɛɛ bɛ ka sɛgɛn jamana ye militaire fara paramilitaire kan o sababu la maaw k'a dɔn an tɛ ka an balima finitigilakaw kɛlɛ ko giriko kama mais hakɛ de ye hakɛ ye jamana ɲɛmaaw de y'u bolo bila sɛbɛn na k'an ka hakɛ an b'o hakɛ dɔrɔn de nɔfɛ. Cam min mene bolo ka fɔ giriko la o y'o ye an bɛ hakɛ de ɲinina an tɛ maa kɛlɛ la l'entrave à la liberté sénégale n'an sera anw yɛrɛ pompiers fɛ yen protection civile la protection civile kɛlen don nemuruba de ye bi ani tulu k'a bɛn fama dɔw d'a ma o sababuya la an y'a ye an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen injustice ni degun dɔw talen don k'u sɛgɛrɛ an yɛrɛ y'a ye an ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ fɛn caman na ka sɔrɔ mɔgɔw tɛ fɛn minnu kalama kɛnɛma o kosɔn an fɛnɛ ko k'an bɛ kɛ jɛkulu ye ka baarakɛyɔrɔ lafasa ka baarakɛlaw yɛrɛ lafasa mais an nana mun ye i b'a ye o jɛkulu sigi kɔnɔna la degun ni tɔɔrɔ bɛɛ tara ka anw sɛgɛrɛ pour que ka anw na décourager nka a ma fɔlɔ anw hali n'a y'a sɔrɔ ni bi kuma ta bɛ anw kan i b'a ye k'a fɔ anw kɛlen ka nin syndicat in sigiliko fɛɛrɛ tigɛ sariya ko ka passer sira o sira fɛ an passera o sira fɛ ni syndicat in sigili la i b'a ye k'a fɔ ko protection civile ɲɛmɔgɔ dɔw de ma jɛ ni o ye parce que olu bɛ tiɲɛni min na ani sariya labatobaliya min na olu tɛ fɛ syndicat wɛrɛw ka na k'u b'u da don o kuma la ko k'olu ka baara tiɲɛ u bolo u nana baga anw ma fɔlɔ ka mutation bɔ projet de décision de mutation dɔ tun b'u bolo a baara tun ma ban fɔlɔ maintenant an ye ministre écrit don min na ka taa copie kelen bila yen nɔ correspondance la comme info o copie de taara ka décision de mutation bɔ anw kan quand anw mité au don bɛɛ 15 heures et à 21 heures on nous appelle pour nous dire d'aller se présenter à la direction régionale de Bamako anw taara ka taa an yɛrɛ yira yen sɔgɔmada fɛ le jeudi automatiquement u y'anw ta ko ka taa anw datugu datuguli sariya fɛnɛ la sariya de b'u fɛnɛ la o tɛ kɛ ten o sariyaw fɛnɛ ma labato anw tun kan k'an ka compte rendu de punition an tun kan k'o signer fɔlɔ avant k'anw ka datugu an taara sɔrɔ punition b'anw ɲɛ billet de cour bɔlen don ka bila anw ɲɛ protection civile ɲɛmaa dɔ fɛ ko ka taa anw datugu tile 25 anw sera yen komi ɲɛmaa dɔw fɛnɛ tun bɛ anw na n'o ye an ka officier dɔw ye mais syndicat la officier ko t'a la sous-officier ko t'a la homme de rang ko t'a la jala ko t'a la maintenant u y'o officier fila ninnu wele ka t'olu bagabaga pour que olu bɛ se ka anw kɔ bila ala ko tiɲɛ o officier ninnu olu ma se u yɛrɛ la u y'olu da ta mɔgɔ fɔlɔ o bilala a don su mɔgɔ filanan o bilala a dugusajɛ bon an fɛnɛ y'a ye n'a ma wuli k'an jɔ est-ce que nin ko in tɛna taa k'anw bolo dan nous on a pris un avocat an y'o wele o taara comme on est régi par le droit commun et non par la justice militaire an y'o wele ka taa o taara ka t'i présenter u ko ma ko juge des trucs disciplinaires ko sinon ko foyi wɛrɛ tɛ k'u bɛna anw libérer le lendemain u y'anw libérer sans rien nous dire
billet de sortie ma bɔ an na papier foyi ma bɔ an na ko k'an labɔ u y'anw labɔ ten punition annulée la ten cogo la parce que tiɲɛ kun tɛ parce que punition motif kɔnɔna la kuma minnu b'a kɔnɔ k'anw y'o kɛ anw kan ka araje de ɲininkali yɛrɛ t'a la parce que punition fɔlɔ la u ka motif fɔlɔ la u ko ko déloyauté sabotage complot contre le commandement indiscipline caractérisée o kɛra an ka jɛkulu sigili dɔrɔn de la maintenant anw taara so o cogoya la lundi an bɛ bali min na u y'an ka mise en route bɔ ko mardi k'an sɔrɔ an ka yɔrɔ la lundi tuguni u tilala k'an wele k'a fɔra k'an ka taa présenter direction générale la an ka SDFM na k'an ka taa an ka mise en route wari minɛ yen nɔ donc an kɛra mɔgɔ 4 ye mɔgɔ 2 olu tun kan ka taa Tombouctou k'olu ka t'u manifester ne bɛ Nara min bɛ Ɲoro u ye 40 000 di anw ma an ka minɛ nali ko kuma ma fɔ an y'o kuma f'u ɲɛna k'a fɔra ko ka nin de d'an ma an y'o minɛ an n'an ka différentes unités ye rejoint anw affiliélen don syndicat central dɔ de la n'a bɛ f'o ma ko confédération malienne du travail olu ye voie administrative tali daminɛ ka ɲɛsin u ma pour parler pour k'u ka bɛn ko la dans l'amiable k'a sɔrɔ min ma kɛ ni ko wɛrɛ mais avec tout ça u ma sɔn olu ka fɔtaw ma c'est direction ɲɛmaa dɔw ma sɔn olu ka fɔtaw dɔw ma parce que anw bɛna ni degun ye ka se olu ma olu ka yuruguyurugu an'u ka sariya labatobaliya baara caman kɛra dugu ma yanni an ka bɔ yanni bi ne ka bɔ n ko n bɛ kuma donc o sababuya la maliyɛnw aw ɲɛ bɛ pompiers la a b'an wele aw ka détresse kɔnɔna la aw ka degun kɔnɔna la f'aw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko degun de b'anw kan syndicat jɛkulu sigi la pompier kɔnɔna la bi protection civile degunba de bɛ protection civile kɔnɔna la pompier baarakɛlaw ka hakɛ ɲini na parce que hali k'a dan an ka nin jɛkulu sigili ma an ye tɔɔrɔ min sɔrɔ a la ala kira de b'a dɔn jɛkulu in filɛ a ma sigi maa kɛlɛli kama mais a sigira taabolo dɔ de kɛlɛli kama o hukumu kɔnɔna la an tɛna se k'a fɔ ko an bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka tila ka kɛ degun ye an ka corporation ma parce que syndicalisiya mɔgɔw m'a faamuya an ka baara de ye ka baarakɛlaw lafasa ani ka service lafasa ni baarakɛlaw lafiyara bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko population yɛrɛ bɛ satisfaction sɔrɔ o la kosɛbɛ i b'a ye nin jɛkulu in sigili kɔnɔna la u ye rapport sugu bɛɛ sɛbɛn anw kan kuma caman fɔra an ma ko caman kɛra an na nin bɛɛ tun ye k'an la décourager baarakɛlaw lafasali ani baarakɛlaw ka hakɛ ɲinini na an fana y'o de faamuya o de la anw ko k'an t'an bolo jigin walasa ka anw yɔrɔ janya u ka tiɲɛni yɔrɔw la an kana se k'u bali u ka tiɲɛniw na u ye mutation arbitraire bɔ mutation minnu bɛ sariya sɔsɔ ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ne ye secrétaire général de ani ne bɛ commission dɔw kɔnɔna la pompier la je suis membre de la commission administrative paritaire représentant le corps des sapeurs-pompiers, membre du Conseil supérieur de la protection civile, représentant le corps des sapeurs-pompiers. Maintenant, bɛnkan dɔ de b'anw ni administration ni ɲɔgɔn cɛ o ye syndicat bureau exécutif national éléments kana se ka bɔ Bamako pour que o kana se ka bali u ka baara la parce que syndicat ko kɔnɔna la baara caman b'a kɔnɔna la n'aw tɛ ɲɔgɔn kan n'aw regroupelen tɛ aw tɛ se ka assemblée générale kɛ baara caman bɛ yen aw tɛ se k'o kɛ pour que ninnu ka fɛrɛ u ka waleya cɛjuguw ma u ye an ka mutation bɔ une mutation arbitraire nka ni ala sɔnna a ma an bɛna to cɛsiri la protection civile ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ protection civile baarakɛlaw ka se ka lafiya sɔrɔ walasa population bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ anw ka intervention na o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye kunnafoni di gafe dɔ kɔnɔna la n'o tɔgɔ ko le triomphe i b'a ye k'a fɔ an ka officier ba dɔ sapeur pompier ka bonyaba bɛ maa min kan maa min cɛsirilen don sapeur pompier yɛrɛ kɔnɔna la kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ k'u taara sigasika bisigi de ta k'o sɛgɛrɛ k'a fɔ ko o de bɛ anw ka syndicat tɔn kɔfɛ maliyɛnw an b'a fɔ aw ye bi
tiɲɛ t'o kuma ye bi tiɲɛ t'o kuma ye sini an ye démarche fɛn fɛn kɛ nin syndicat in sigili la a tɛ fosi kalama a ko la o kosɔn an tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ k'an ka syndicat baara kɔnɔna la ko maa jɛlenw ka taa lanɔgɔ an tɛ se ka jɛn n'o ye cogoya si la o hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini journal min ye gafe in sɛbɛn a ka segin a kɔ a ka yafa deli an ka nin kadiriba in fɛ parce que a fɔra k'a bɛ an minnu ka syndicat kɔfɛ ne secrétaire général de bɛ ka bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ kadiriba min n'u ye lanɔgɔ ta k'a sɛgɛrɛ a tɔgɔ ko colonel Amada Lamini Yatara n'an b'a wele ko Yat an tɛna se ka jɛn n'a ye de Yat ka lanɔgɔ anw kama journal min ye nin sɛbɛnni kɛ n'o ye le triomphe ye u ka segin u kɔ u ka yafa deli a fɛ ka bɔ kuma la n bɛ foli lase n balima finitigilaka bɛɛ lajɛlen beremabɔ bere la kɔrɔmabɔ kɔrɔ la finitigilaka fɛn fɛn bɛ cɛsiri in na jamana in kɔnɔna la walasa jamana in ka bɔ insécurité kɔnɔ walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ walasa maliyɛnw bolofɛn bɛ se ka lakana ka foli lase a bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn minɛ an ka da ɲɔgɔn na a fɔ an bɛ k'a kɛ cogoya min na nin waati in na jamana in jigi b'an kan maliyɛndenw jigi bɛ an kan an ka ɲɔgɔn minɛ n tɛ se ka bɔ kuma la cogoya si la ne ma welewele lase population ma finitigilakaw bɛ baara la nka u jigi ye aw ye u bɛ cɛsiri min na su ni tile a tɛ ɲɛ f'aw k'u dɛmɛ ni kunnafoni ye a mana sigana ko fɛn o fɛn a mana sigana mɔgɔ fɛn o fɛn a ye gɛrɛ aw ka finitigiw